Jɔlen don jɔsen min kan musow ka ɲɛtaga n'u ka lafiya kɔnɔna na, ɲɛdimi don, kɔnɔdimi tɛ tuguni, bɛɛ ɲɛ bi a la. Tari 40 ɲɔgɔn, tari 40, o bɛna labɛn ka di Ɲɔnɔ mara ni Denbugu mara musow ma, u ka se k'u ka nakɔ sɛnɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ, sɔrɔ kɔnɔna na, min b'a to u bɛ fɛn sɔrɔ, fɛn min b'a to u ka bɔ nɔgɔ la bɛ se ka sabati, u ka sen yɛrɛ kɔrɔ bɛ se ka sabati cogo min na. Tari 40 labɛnni kɔfɛ ka d'u ma, k'u ti dan o ma, a lasigilen don k'a fɔ u bɛna baarakɛminɛn dɔw d'u ma min b'a to nakɔ sɛnɛ bɛ ɲɛ u bolo kosɛbɛ. Ni nakɔ sɛnɛ ɲɛna, ka tila ka siw d'u ma min b'a to u bɛ se ka nakɔfɛn ɲumanw sɔrɔ, ka tila tuguni ka minɛn d'u ma, minɛn minnu b'a to u bɛ se ka baara kɛ ni minɛn min ye, ani angɛrɛ, n'o ye nɔgɔko ye, an ka farafin nɔgɔ ɲuman ɲuman, u bɛ ɲini ka d'u.